أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. بالمو لك هيرك النوي لك النو الدم لك النو سو لك النو سترة لك اللبن ونيماندي أنا ما النو وسرا آمين يا رب. دين لبا دين لتكت من تكون يوما لك النو يعني لك أنك شيء بلونا أنا ماشي بوم لك رحمة الله صلى الله عليه وسلم. سلم. شركة أني سجارة كما أم بمينغا دوارة ترى أم ب أني فهم فوق الجلة تشينكو فوق تشين يدون موكا دو تشين يلا كفن واجبي لندي موري كفن واجبي لنتي كلا كفن واجبي لنتي ما بسيطة كم جاك كودلا بس لو كلا كفن واجبي لنتي تشينكوني وتم شيء كفن واجبي لنتي على موري تا واجبي لنتي لا نيكولا أيوة شيلكو كو جلامباي ودا تو ان نيكو نغليا امبا فو اغليا مغويه كاسيكا دو تشين فمي امبنا دو تشين دو تشين anya fa ngobalo balo be jimana kono tchien no bembali o bembali be duba ko no sisa be tchien kila bali ano do fa kanga tchien tchien la tambe ni ma tchien la fe do ye shitane ye fitna kulukulu ka do fe o be damina ko ya ko kundige ha ko ka bolo fin en fa fatura kaminto ka beto kelemo ala John shita soma ala John yana mafebe sana ka fatu abaka tinyetla ala kan John yana mabe chika ngatla tla chumina ala ibogoro batungara ala kala ina ni dinga ser tungara sana ka fatu ya ka tinya ko benyana boka pa ama no to ala chuma biti ala ibogoro batungara sana ka fatu aya ka tinya ko benyana boka befo dinga fola na sedi fire chuma ya beka chula mangante dem fle base warso dem mudlim be na flo bade ba be ni idama yindu na ko ntoro ko mfatura kasa de ankoro bale angatu no kun kala duro nywa so balo wulla e be ka dingul ni me ka dingul adama dembe dinga dai ha adama dembe be dinga dai sike ala jege ali ruwa munum be fatu ni be fatu ka denga folo minto o de blaski nolo no sigara nasro denga folo ndo ni me ni denga folo nya de so dra ba dine to ko sben ko ke ruwa ate do mani ngai fiu no balaw de be tien tla baliala o balaw de be tien tla baliala tien ni tien matla min be to ya film amako ba dine la amako ba dine la parce que be dine ka diye be be mati adama de yoro nyama koy ngache be mo yoro na adama de chama mefli parce que ma be joson sa den koso surtout muso ala fen dama fo zuyina lin nas hubbu shahawati min an-nisa'i والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Bon, au fait, nous faisons foni. Sharia une tire à l'eau de Koso. Pour que benga ke. أيوة. واتقوا الله اللي يتساءلون به والأرحام. نبى فكسر عليه. أبى نيون دلنا نبى فكسر سجى. على يمين فوق كنو كلا سجى بنيا. ko ango anga sijy ko esa edi anga ke bay ha en fasara ay gut du ko to yebolo ne du ko ta be dalembe adam ne tubani imana dunu mami lebe be wele mene o adam ne tubani ha o be dunu man be la be wala furba ko no dunu mbi kay bobo sa kalo kele kalo woro mana kesera an fa woro min do bana hal nasra mabba be ba la ajagu ya ba parce que ba fa ki débarrasser to la kuma be damne e wo ke do be o te so ma oui ko to ma ko karsa da se banjin do ma wala ma tenem so do ma
Mama la ko ke ba ka minke ba ka nga duchi ha parce que wa fa e war bin to flek akele mi ki da beka asarum badin akele da beka ka be do la fa se ko vende fitna ku nona be kulu tane sa na for ni tlali kera be ni yoro do na fa la nyonga ni dud la rola wallahi du benya ni roso ni ya ni roso ni ya ni roso be tasoro de kelengo ki tasoro ni kungono nana korobale chibla mindel ya chibla ka foy ni kungono na fre chibla doy ma be nyon so fe ya fo nana bebi na ka bolu ma faray abeke ka nyamma ngantala foy ta to maltala otmasa be sudan so be nyon da sinji kola o yoro la sa sudan so be nyon da sinji kola o yoro de la sudan so ejiben hatta ni tay ni ambe je ne tay ni yo ke ka mo la jambe ke mo be kem fe fem bibul mi ade mo do be kife ha fem mo bolo ni bo aka ndoro mo be kife ina ta di mo be kife mi yu bolo to la je mi yo to ka to do be kife ni da mo ka wadi ka do be bayla sta be jambe na lo neila ne bele se da hada dul qarni fe nga dul qarni qaruna kan galo na musa la sawu sallallahu fe afan ko ka jaba minge ay siga jagala je jaga chaara nye koro ko ni ngi do ngalo badala ni ngalo nda ma mo na murjama no kelen sa ko sorola jaga ndani nga jaga ko labli ni do mbako mi mbako ngo ndani nga jaga ko labli ngalo de foka bo fora nyonga ka wortu wele ko jaga ko mina enfle ko ni nga nga wor boshana yo ni ofo bakhilu nyina war ni na bakhilu nyina la mangi jira bela jira ko e anga nyimo ambi ko cheni ngoni ni iblo ko ni gela sebe jama chaban badde soro ni metu ko siza cheni ni iblo ko ni gela sebe jama chaban badde soro parce que cheni gela jama de kacha ni man nyan gela jama cheni gela jama o de kacha ni man gela jama e bi ibla mi ngunya metu ko ubetu ko ke laje ngasa ni koyi soro be bitala murti ma aywa ni ta chuko de ni otmas tienko e wajibi amanga nyafo ba mena sa met ka fo mo ka don bete tieta ba fa ne de wa tieta ka de ma donno lay sigle me yele sigle ne tienka abina di sigle ma kasre milita sebal make bora atara yala nyefe atara nyefe la ga ayna fulu chama soro amam sutu ama den chama to amam sutu asara nasara ye mo be nyingal de karta so mo ye jinu yi kum benda lefe musu tafe warbe min sigile mi na ni abe fani bala wala mi na be fala sigile mi te dro buna papier ro di ma ko ban ma ke me kan sala fatura aka wara flegra na e kana lima ibe do tinya golata kaso ni sigile nte nai aywa ochi ninde fayda soro fewnye nde fayda soro fewnye bon abe soro kiera ni na nyona tiens fenebe on fait be chama do tiens do manga do tiens la be chama do tiens la manga do tiens la ma edumso de na fulla che wore ma demso de ti ka tiens la tu be sega don abade sababula na bay fensoro abe do de sababula meta ale nyenta demso de ate do ka tiens la kasora na ni bani yoro dirama dorot ni ba fulla che wera ma doron o de ko so ko banu abna ina wa banatina banu hunna abna rijali al abaide andum jenu andum anan dingal dum anan dum su wulde andum ni dum so dum e chewra dum ta ndoye bon balmam so fere balmam so dente do chien la yoroshila fana ya bani yorota Allahu akbar ama pesa ka faranfasi adi munum be tinyaka amu trofo o folite ambe kan arda fene murde no be makalafte fedno mo kelma ku ta dro ka damu bu ko na kolashi bu lo bonya dawka ubuka tinya ko fa doye uta tinya do
atikila ma bi yoro nu anya foru ye ale ta do e bi mba don abi na yininga na yininga ninko sere ni ma mi saraka ni to ni kiya kan ga jodi kana kuna fon ndama de ni kuna fon ndama de be mene e mi fon te kuna fon ndama ite kuna fon ndama parce que mi adi ado bi tisi ko chukola ko ka tleli ke noye ka so do fen no be mo do be o kanga do chelo o ma fali Allahu akbar ubuno je chela na le bina ala fe fena be mene parce que don do be o te fo ma ye fo ka saka kuna ima chena am so chekiri ni ma na kabiri ni ga kana fo fai fu chega fo wal mamuso chorwa ni sigara sa ndengo ko kaya am so haramu na ni sigara iba fo denga wele kana parce que dem so ni denga ya muso ni haramu chorba yi muso taw ni muso do bode wele ado beke wallahi na la kalle ni yi sigara ka kofe sirga sigara ya on tla chamana aywa de la chorwa do nanma ko nana ndenga nam so kala ko kaya am so fla be haramu ya fot man bonga stengo chorba ne ma fongi yenga londe kada masa muso de muso no ya ko ay ngot ma mi muso do to wele kana naam ay so naka shiri dale me ay sere mira tra de wele kana shira tu fa yu'khadhu al-mukallaf bi iqrarihi balako imana kuma min fo bi min no de nasu yefe mo go yana ina shira tu fo ri yin ga yikala du yina obi ni ga dide to yona aywa toba anani ne ko bas mo kiri kala ko ma fa faade ma fa sera fa mo mun tebani ni muso uche aywa shirga ya fo kata fore haram ko kuma ta lafiyo la hawla wala quwwata ne ko shere ba yeni mewa yeni me mo bongi faade ko na kuma mi fani ta fora nyon ko on ta ifata mne ede muso do aywa ede muso do abedi ni go kera muso ni toro kera muso la ni ngale be kala ki yamado ede be yini ngala ski ede be yini nga fatita yini nga wala fiu Allahu akbar fada den che danye ki din la mo nay muso furu domina iba fay iba siga fay bastere I wala na fa ni la mo ifi sera muso furu ye muso tabi yere bi sagola ni be ton fa ngasi I muso be tobilike fara ne muso ka be diga dum ngi ñom fe no ma be mat ta yoro wala ni e kata sigi ni ngi sharia yi Allahu akbar sani yo ke bidu ba fo ko danga den la hawla e kay yoro je fani bale ka do e ka tidin ka do wosro de la ka so ni muso ni fani baba ñonga e chuguri I muso kana fo I ba muso ko dum tere jugo ni shori kono kala dum dum do ko o yo ko fu oyo oto bolo foyi no kera ibalo mena kadimi no fore di vrebi muso pe etina sika muso bletina ka tangala danga de suratu ko ni baba commence ki ba dum na kelengele parce que bani muso la ki ma so ngi muso blale ko so o le muso bugo ya fa na tenyonga o de ko so ko ni ba fa ka duwo nyini ini fani babe ni muso bi fe ni muso ta ni muso bla dama yoro la e ki baka dumuni takana na e kana de e ki faka dumuni takana na e kana de musa du boda bi wakasi kun majje kwa amuso kata dumuni da bama ayere da kuma dumuni takana na babe je ka dumuni Allahu akbar do de ya asoro be tuwo de fere bala an bula yin ko chamanga ko juma asoro juma te ay chamanga juma yi o te juma yi ala ma bena sabu o tuma sabi an ba fa famin ganga kinyata sirka amina kuma wulde kambe do be an to fufula illa wasiyata liwarisin kile ya do anya fiye ne adama dem banana ko ni bana do warbe borita yala aywa warbe tla sabay ni banana kile ndro ni tay ira ka wari ni banana do na beti tay entum sharabi bana mini ini tla watla sabay sharabi bulu da flaka kile ne be labliye ni be maso ibo musola ni be hera minke ibo kola ni be saraka mimbo ibo kola sani ka bara wal beitay na ija benyi dinola na ija benyi musodola sharat ko foytola sani ka bana
wari bɛɛ ta ye n'a y'i diya bɛɛ y'i den kelen na n'a y'i diya bɛɛ y'i muso kelen na o ye o b'i yɛrɛ ka volonté bolo parce que o ye foyi bana min t'i kan i tɛ mahajuru ye mahajuru ale t'i ye i tɛ safihu ye ni safihu don o i bolo bana min o n'a ka wari cɛ a kana se k'a tiɲɛ safihu de maa min t'a ka ɲuman n'a ka juguman dɔn o ɲɔgɔn ma ko naloma i y'a faamuya i tɛ fatɔ ye fatɔ fɛnɛ o bana min o n'a ka wari cɛ n'a ye feere kɛ o b'a bɔrɔtɔ ni safihu fɛnɛ ye feere kɛ o b'a bɔrɔtɔ وحض النبي يا فهمي من ما بدنا ور تلا سبنين شريعة ولا بلاي يتري من بي مو تشين سرو يبل من بي مو تشين سرو parce que ni diye cɛman sɔrɔ ko dɔrɔn ka musoman sɔrɔ i balima ni bɔra tiɲɛ la bon i balimaw u ta te ka wari e de ta i ka wari nka i y'u wele u bɛna bitigi la i fɛ n'i fatura u sen tɛ tiɲɛ la u sen tɛ tiɲɛ la u sen bɛ min na u ye baara min kɛ u ka baara sara de bɛ lajɛ ka d'u ma o ye wajibi de ye n'i balimaw wele ka na dɔrɔn a bɛ komi société bɛ sigi a bɛ filɛ sa e min y'i wele ka na e ta ye wari ye balima min y'u dɛmɛ o de kosɔn hakilimaw bɛ yen walahi hakilima an ka jagokɛla denmisɛnnin dɔw bɛ yan o ye hakilimaw ye n'u balimaw b'u bolo baara la dɔrɔn u bɛ wari dan ka d'u ma ntɛgɛ dɔw bɛ ala k'a lahinɛ o y'a ɲɔgɔn kɛ o ka balima dɔ bɛ kɛ wari caman tigɛ ka d'a ma u b'a kɛ ten i b'a dɔn balima b'i bolo baara la a ɲin tɛ tiɲɛ la i ka tiɲɛ la wari ye de ta ye n'i sara dɔrɔn balima in dɔrɔmɛ t'a la o tuma a bɛ ɲini i fɛ sa a ye baara min kɛ i bɛ mɔgɔw b'a sɛbɛn dɔw b'a fɔ mɔgɔw ye bon ne ni dɔgɔkɛ filɛ baara min na an jɛ don n'i y'o fɔ n'i sara o bɛ wari tila ani ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ e de ye wari e ka wari kun de ka ca o b'o hakɛ to a ye baara min kɛ tɔnɔ min sɔrɔ la o b'o tila ani ɲɔgɔn cɛ tɔnɔ min sɔrɔ la o b'o tila wari kun bɛ to e taya la n'i ko saka wari in bɛɛ an bɛɛ ka k'a la n'i y'o fɔ sa o tuma o bɛ wari tila n'a y'o diya o b'a tila 3 ye 1 bɛ di ale ma 2 bɛ d'i ma an taara min na kɔrɔkɛ de ta ye wari ye komi a fatura u ko ko denw ni dɔgɔninw ka kan wari la an taara ka taa dɔgɔninw ɲininka dɔgɔninw ko k'olu n'a jɛ tɛ dɛ a y'olu wele de n'an ka baara kɛ a banna olu de ye tileniya ye n'o y'o kɛ n'an ka baara kɛ o tuma maa minnu delilen bɛ nafolo baara la olu de wele sa ka sigi fɛn bɛɛ bɛ d'a ɲɛdɔnbaga ma maa min delilen bɛ nafolo baara la u b'o wele ka sigi ni maa ye maa wele ka fara i kan u bɛ ɲininkali kɛ a bɛ ninnu wele dun wari ye joli ye n'o hakɛ fɔra bon ninnu farala ka baara kɛ aw bolo o tigiw kan ka sɔn jeli la n'olu bɛrɛ min kan i ka dɔn sariya n'olu bɛrɛ min kan maa min bɛ wari ko ɲini n'a ye min fɔ dɔrɔn sariya b'i wasa don o la u bɛ baara kɛ n'o ye u b'o hakɛ tigɛ k'a di ninnu ma a bɛ yir'u la bɔ a ye baara min kɛ a n'a kɔrɔkɛ jɛra ka baara min kɛ nafolo ɲininaw ye a fɔ a ka ni min ye o ye nin sariya jɛra n'o ye k'o d'aw ma nin y'aw halala jɛlen ye o bɛ d'u ma o tuma tiɲɛ nin t'o la tiɲɛ bɛ tila tiɲɛ tɛ denw ni ɲɔgɔn cɛ وحض i y'a faamuya bon n'i bɛna sa n'i banama wari tilancɛ min y'i ta ye i bɛ se ka teri dɔ wele bon karisa ne filɛ n bɛ bana min na n dalen b'a la nin na to ni n fatura nin di karisa ma nin di karisa ma nin di karisa ma ni ne tɔgɔ ye ko wasiya n'o dira n'i sara dɔrɔn u bɛ fɔlɔ k'o de bɔ fɔlɔ n'o dira o tuma juru u bɛ sɔrɔ ka juru sara ni juru bɔra a la wari tɔ min bɛ to o bɛ di tiɲɛ ye parce que min filɛ o y'i ta ye kuma t'o ka juru ko t'o la juru bɛna lajɛ wari tɔ in de la i bɛna sa ka min tɔ to juru bɛna lajɛ o de la o tuma wasiya tɛ kɛ tiɲɛtabaga de ye ayi maa min b'i tiɲɛ ta i fa b'i tiɲɛ ta wasiya tɛ k'o ye i ba b'i tiɲɛ ta wasiya tɛ k'o ye i den b'i tiɲɛ ta wasiya tɛ k'o ye ni dɔgɔ min bɛ yen n'a tɛ tiɲɛ ta komi misa denw b'i bolo ka ban a bɛ bɛn i ka wasiya kɛ dɔ d'olu ma parce que ala y'a ko alwasiyatu lil walidayni wal aqrabina haqqan alal muttaqin
فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. وصية فورا قرآنكم أتمنى وصية فورا حديثا لنا مية قرآن تيمولي حديثا إجماع لك لا وصية لوارثين حديثا دو بقرآن آية دولي إننا كوصية كريولي أنا كنغو فللوالدين ولا كرابين وصية بقى فاني با أبكو دي أنا بالوزن أكوي واجبي هكذا على إنسان جونكا donc mina na don do ba fe ka chinda de no be ka wari chaban do ma aka chiela dindo bo komanda dindo ko ka dai aba ko nyini de kar sama ni yo fo bana ko no don shariate janai ai ni fa min ni ma wasu ya na fulola imata fo saya sera kana fulen doy ni na ko ne fa ko ni ba ko o bana ka farla kieka shariate bo fi ikuma maradi ni saya so ba mara dro aboyta yala fo na so be demisanya de la ye mo bo a shere me ga kene yin dikar sama kuma se ka mara abayira ka tanga kono hatte o be do tigla mama asu me bana fo aywa o na so ayaw di ema shiru bi olugo chedo ayaw fo anyana yin dikar sama ola bi kita yo na ni fa ya mara ko so ka fo atsa mara la mbala mara o de koso abagita ايوه وحض bon o mi floisa wasu ya mi ayindika sama na soro no yetlant sama na mimbe e kanyin tadda no kono hatte ni temono ka ye minta ubo boshi ye dota cha ya bodobo talaka ube class banaima ايوه فمن خاف من موس جنفا أو إثما أصلح بينهم مفلوي ما يوصي يك إيسا نندكار سما أي ور من فوق كتشاكت مدلوزوكا على النصر نصرة تومي تلنيا كريندا تلنيا كان ننصر إنك كوتو كارسابلو تلنيا رباكي من ما بقول تركي كارسا إنك كوتو أبلو أياسو أي تركي يدارلا ما ترو كجيجا وكدانيونا ما تسكي يركم فوقي نيسات مسألة يربس كتافه ما قد بس كي كرفه قد بعرف كان سبقته ينفعين ناي من فوق نو أدون مين تما جنني نمرته فينا بقول نو دون تبارك يوم وحض كاي للشوليك على تعلمه وسويا كلامينك وتعليمه يا فهمي إكاكلا إكما هو كلالا شين كلامي أنا كلا لا شريك داكا أني كتلقى مولا كلالا أيوة حيث يرمي قال أنا كلاكو تعلموا الفرائض أكو أي كيو كلا نياما ربكانا كو فريضة نياما كو فريضة ربكانا ودي جين أي كيو كلا أيوة وعلموها الناس أكام مولا دنيا لا فإن هذا العلم يكادو كيا دوني من فلانية سيقبض والله أبنا منك هو مغوشرو دون مغو بينا كوبيو أدوما أبدا دون ما من دون فوقتاتون أيوة وتظهر الفتن نعم دون تون ندر فتنة البنين أيوة حتى يختلف الاثنان فما أفلا بنا نيوان سوسو في الفريضة شيئا كلنا فلا يجدان من وتم معصر دون يفصل بينهما ما من مسكا كيرت غوني نيوان أنا كلا أكو دون لبنا كي يقول نيكا كينيكا كيرين نيغالك يتم معصر من مسكا كينيت لما نيوان وتقول سكوكا دمسون كلا ولا تمكا أفو دمسون أفو أي كينيكا أي كينيكا كتابو بي ودونيندو بانيا فو أويه سنة كتاسة دومي لكتا تونو الله أكبر وروي أيضا يالك الكوكورا أن النبي قال العلم أقول دوني ثلاثة دوني سبعي آية محكمة
doni folo aya min kiri benen ne foy matke ka boala nas mansukh makala fiu aywa way kelen wa sunnatun qa'imatun doni fulana ala kala ka sunna min jolembe aywa hadisa jolembe doni ndo way fulana aywa wa faridatun no bara doni sabana nye chiye adilatun min klenembe aywa chiye tla min klenembe rasbana al ayatu al muhkama aya nangogo doni sabaye aya min kiri benbe ni mo don kitabullah way qur'ane wa sunnatu al qa'ima sunna jole ni mo don athabita an nabiyyi sunna min sabatira kabun no may hake aywa wal farida al adila faradat ni mo don al mustanbita min famin ke puy fenye aywa min al kitabi ko qur'ane kono wa sunna ani sunnana Allahu akbar وفي معناهما من فلا كوريج مي فتكون هذه الفريضة إما أدوك سيباي من شيء بتاعك تأخذ أبي من نينجا من الكتاب قرآن دلا أو السنة ولا أبي من نينجا سنة لا وروي أيضا ويا لك الكوكورا أن النبي نوجما قال أكو تعلموا الفرائض أكو أي كنيو كلامكو دون وعلموها الناس كما وكلا لا فإنها إكادو تشين نصف العلم ألدي دون تلانجة نيا ألدي دون تلو يدون تلانجة سرو ألدي كلا نيا دون تلافلاي نيا تشين دون نو يدون تلانجة سرو أيوة وهو تشين أول علم ألدي دون فلو ينسى ما بيننا منكو فلو دون من بتنو مغولا ألدي فلو بتنو الله أكبر وأول شيء ألدي فهم فلو فناي ينزع بدنا فهم بوشي من أمتي kabon matun bulo kala ko ni cien don de na boshi ngam matun na folo ايوه وغير ذلك ni na nyo من الاحاديث hadisa chama na cien ko الضالة ni mayira على فضله ka fo cien don ni gafsa والحث o to banango hadisa min mala shu على الاشتغال ma ki yira shugla ni cien don ni أدم سلام أنتي كلامي مينيو oni me nyogon tawa c'est don magati u kerefe don magabe ka bandon doni ni dungo de be ka fo don magam no mbado lu mako ko fema fonye o bena sa don don ka boye fente ka fo atika kala no kera balaw wulla Allahu akbar fitna min nala kala ko fitna na bangede wode yoye ايوه ولا يرث من الرجال الا 10 sanza abina wala limfiye chemi nganga chieta cheula نعم chemi nganga chieta che نعم we matanye chetande be chieta tie be do dema ايوه faso kono chetande folembe ubata chuba bino nyefiye ايوه الابن afolo ni masa ni dembe chieta denga chieta e wajibi ايوه kele وابن الابن ani denge de ni tsarak ni denge be ni denge te na denge be do be oba fa do rota sizam ya susam ni ngele men ngo denge de modi ايوه وان سفل amana jigi chuko makoro idenge de no te o denge de no te no denge de do be kieta o ma fa sogoro denge kon bulla ko ma bon fiu ايوه ولا ابو no bana fa be kieta ma ni sara ifa ki wajibi yele mbaye ايوه والجد no te imoke ifafa ki wajibi yele mboye ni fati وان على o mana korata chuko ifa no te no fabe no fena fati no fa fere fabe o be kieta الله اكبر ولا اخو nanti man wa amina do balmawla balmake be kieta ايوه وابن الاخ balmake denge be kieta balma façon saba fene akhu shaqiq akhu al-abi akhu al-ummi min saba ايوه balmake mi nabe fani bala way kele balmake mi nabe fala balmake mi nabe bala chela ni dobe fani bala o niro o be boya ka teme ni mi fa ka yo fuka seke ni
fani bala no be o be do ngenga boyo aiwa wa in bauda har no je na chuko sa mana ta chuko wal ammu ibinake ifa doke ifa koroke o be kinyata aiwa wa ibnul ammi ani binake dinge be kinyata wa be kan be fo abe ko farba nyo nul be nyo so kere ga beta kinyata de abe ka fe minun ga ni shie minun mana nyo so ga min be se ga kinyata be ka do fena fi Allahu akbar wa in bauda had no je na chuko ni binake be binake dinta kinyasoro ni binake te binake dembe kinyasoro aiwa wa zawju furche be kinyasoro ya ni yoro ka chata obetai furke ni dinde ni muso e milliard tiye o be warta ni dinde dron o be warta million ki ma duru de chema million ki ma duru be dam ale be chama so ni bien na fere atiki ne matiki e jume ikunye jonye mami horonya mami horonya odi maula nema imana yikera horonya mo be ka odemzo odema ninde kera sababu ye aiwa parce que ni yoro do be alhamle wakati mina ni mami ni kal ilasli do de meni jonya ye mami no nyi ni faw mi kuma bolike ne be faw hukumu ngono ni ye war so sa fi mati ko fi ki kan horonya jonya ala de manaka aiwa والذين يبتغون الكتاب مما ملكت ايمانكم فكاتبوهم ان علمتم فيهم خيرا كافو نك هورونde ها ne horonde ka sayenge jonye wallahi kara jonye Salman al-Farsi kara jonye chodi Salman al-Farsi akara jonye chodi aiwa awulla be ala kara de nyini abe dina nyini ay shami jamana beddum asengoro ale farsi ka de fars iraq ka jamana do be wolde farsi we babylon no babil be yoromena wolde farsi ndara fo babil sera wolde farsi sabaw de yemne sidna ali tarasgini sidna ali sedu yaraindi akawur ben najfi yoram ira kawbe yoram na biko najfi yoram be sidna ali qabru be akus kida kufade uya sedu ya do de bange ka joka jogi saninga fatu aya ngolo jella jaga mo machine ro xolé ko kotigi en foñe kotigi amma alakira sallallahu alaihi wasallam don la skilimbe an alakira ko kuma da alakira ko jibo kira kun sigimna ka bo machine ako domi nubna ni ro ko jella domi nubna ni bo machine ro ko jella ni fole minke comme nene ni kodona baye kuma fanye manon ba ala do ala jonyi mon on tata en considération parce que on jole mbe adama diuna wallahi mbekele ne fi on ka bi mo do be hal no tleni ala kala tle kumbe naye kuma dum fuye ute dala fiu parce que adama din da ci wayra do wa kana li insanu akthara shay'in jadalan fem fem soli ke adama din ga soli ke tanna bay mami ni alakira yale kusi akumulo mine kusi mine kabo washini mine akodi mna tandro ko jeli la domi ni fora e minge sedna ali na badana ni mo joro nas ga ba ko ay taw ma ko fe ako wallahi dangro bagni min fone o ma se falo ha ay ta ako ni ba wuli bana men fa ko tadi o message ko bina mbodon message ko bi mbodon Otma anyi ngali ko soba goy akmen ko no sida ali duma fatu ale nyana sedna Hussein fatu la nyana de ay
Sayyidina Hussein ka kuma fɔli kira sugora ka min ye a n'a kɛli cɛ san 50 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. E tɛ sugo dɔn ala jɔnw b'a dɔn e tɛ sugo dɔn sugo ye fɛnba de ye wallahi ni sugo kun tɛ fɛnba ye suratu Yusuf kɔnɔ ala kun tɛ sugo in lakala an ye inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaydan inna shaytana lil-insani aduwwun mubin. Nabila Yakuba y'a dɔn sugo ye min ye den ye min ye a y'a dɔn o ye tiɲɛ ye wa den tɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ fiyewu fo a ye min ye fo ala k'o kɛ ne tɔgɔ ko sugo bɔn a tɛ ɲɛ e la parce que e limaniyalen tɛ jɔnba minnu limaniyalen bɛ olu dalen b'a la o de Seydina Ali da ala kɛra ye kuma min fɔ a ye. Ne bolo ko sugo Yusufu tɛ komi nabi ɲuman don. La ilaha illallah o dɔrɔn ala kɛra ko a ko sugo ye tiɲɛ ye sugo fɔlɔfɔlɔ min ye tiɲɛ ka tɛmɛ sugo bɛɛ kan n'i sugora k'i ye ala kɛra ye o ye tiɲɛ ye a ko ni maa min sugora k'i ye ɲɛ inna shaytana la yatamathalu bi Allahu akbar c'est à dire k'i yɛrɛ dilan k'i yɛrɛ yɛlɛma ka ne ye cogo si la a ye Seydina Ali kunkolo minɛ ka bonbonsi minɛ a ko nin bɛ ne tɔgɔ jeli la don min na kɛ ni Seydina Ali banana ni mɔgɔw nana a ko a ko a ye taa o mɔgɔ fɛ a ko min fɔra ne o don ma se fɔlɔ kana Badiri kɛ kana Uhudi tɛmɛ ka Lahazabi tɛmɛ kana Fatuhu Makka tɛmɛ kira ka taa Seydina Abubakar kana a daminɛ u ka Kadisiyaw kɛ a bɛ yen Seydina Abubakar ka waati ka ban Seydina Umaru kana a daminɛ u ka Misiraw minɛ a bɛ yen ka Bagdadiw minɛ a bɛ yen i y'a faamuya a bɛ taa kɛlɛyɔrɔ la a bɛ bɔ kalakisɛ la muru bɛ k'a jɛ tama b'a sɔgɔ a ko nin si tɛ nka nin y'a sɔrɔ a bɛ Madinɛ fɔlɔ de dɛ nin y'a sɔrɔ a bɛ Madinɛ ayiwa fa nana bɔ ka taa Kufa ka taa sigi yen k'a sigiyɔrɔ la bɛɛ ye a misiri bɛ yen misiri a kuma seli misiri min na n'i sera Shirikɛ wallahi kaba ko ba dɔ dɛ kɛnɛba de bɛ yen Irakaw ko ma ko Safinatu Nuhin nabila Nuhu ka kurun a namunumunu salo kɛ yen kɛnɛ de kunna fɔlɔ san'a ka taa judu yi kulu kan Allahu akbar don misa ni Abdurrahman bin Muljimi n'o bɛna nfan kɛ k'a jogin o wulila kama Seydina Ali kama kana jigin Kufa a na jigin Kufa muso dɔ bɛ yen a taara jigin o kan k'a jatigɛ muso ye a ko nana dugu kɔnɔ a bɛ muso fɛ yen muso bɛ k'a bara ayiwa a ko muso ma don la dɔɔnin sera a ko muso ma ko cɛ b'e fɛ a ko cɛ tɛ a ko a ye kuma lankolon fɔ Seydina Ali muso in ko ye n fa faga ka n cɛ faga ka n balimakɛ faga n bɛ yan a ko ne b'i furu ka ne furu ne tɛ furu cɛ si ma fɔ mɔnɛ min donna ne cɛ min bɛ se k'o bɔ n ye tilama kuma dɔw fɔli bɛ nka sa ninnu ta ye wajibi de ye ka fɔ a bɛ fɔlen dɔn an ye f'an kana kuma olu kan a kisa bɛɛ kalan ne m'an bolo a ko n tɛ furu cɛ wa fɔ ne cɛ min bɛ se ka mɔnɛ bɔ n ye a ko ye mɔnɛ jumɛn ye a ko cɛ min ye n fa ni n kɔrɔkɛ ni n cɛ faga ni maa min sera k'o faga a ko a ma ko ne yɛrɛ nakun y'o ye a bɛ taa bɛn numu ji min kɛ muso ye muso ko k'i bisimila a ye saga mɔnɛ da k'o kan tigɛ a ye ko ka furu kɛ u ye furu kɛ o kan a bɛ taa misiri la o nɔfɛ fajiri fɛ a bɛ taa safo fɛ a bɛ taa fitiri fɛ a bɛ taa selifana fɛ a bɛ taa lansara fɛ a bɛ taa Seydina Ali bɛ taa lɛri minnu na a y'o bɛɛ dɔn a bɛ taa sira fɛ cogo min a y'o bɛɛ ɲɛɲini k'o dɔn fajiri fɛ n'a bɛna a kelen de bɛna wa walima mɔgɔ de bɛ bila a ɲɛ wa a ye bɔ sira jumɛn fɛ a cɛ ye nin bɛɛ kalan k'o bɛɛ ɲɛdɔn nin bɛɛ kalannen k'a dɔn tuma min a y'a sɔrɔ bɛnbɛn de siri la k'u mɔgɔ saba tɔgɔ di ko k'u bɛɛ faga o su jamakulu dɔw fɛ an tɛ maa tɔgɔ f'i ye Amru bin As ko k'o faga a su Muawiya ko k'o faga a su Aliyu bin Abi Talib ko k'o faga a su ni maa saba u ye bɛɛ nisɔngɔ d'i ma
atanda ko wa bi arabu blan atanda lawa arabu america on tout don no bu don be faru law israel de ka toro da arabu ka wa u bina be juru sare israel be fa don la ka ba wallahi o jele membulo bu mo ko saba wele ku ni so duma ka wad duma se ka ta ci womi ni nana ni soro ku nyinde ti nyuma soro o yo furusi ايوه abita misilla min tarakata دمشق اسر معاويه بيه كتا جيه وفي الوقت بتاع مسله سلي يا لا هو سله ني من بتاع نينا مصر وفي بتاع امر بن العاص نفي وكا بسله ابا تالرنا بولر بدون وبنا شو مينكا سونغلو تلي حاجه دون يو دفا كو بكي با فاني شو غبوما مسير سرا ني سرا امسولا akon nana c'est non ali traba akon nana mission mena ko ma ke shina ايوه ko kana akon be mon fofo ni yere da afo mon de bina boni tatafo c'est non ali bo bolo mi fede kana misra ni balance c'est non ali yen c'est non ali bena kana dron bele ba bolo bele chumo na bo tunna yoro mi ko ke misri kana ka borani mpaye ko kam panu ke sidna le kusha ko no teli ko mesidna le ko na teli makundo ko bina ko katala ni kalib si uli yamba misli ko mo bora abaya min fle arabu bolo surtout iraki kaw abaya fi may masirita koy ngo jode do comme espagnol be kam minga kam jigumbe onyo dabo kunyo de ايوه mami nu bora muru ba lebolo abeki mun muru ye o ya to mun ne ko do ya baya flag ama abaya ka bo ke dron o yenyu wasoro la ka foso o ya foso dum o do al hasan bey Hussein bey ايوه sen ali den ram nun soro askili min kray o don bey am ka bana am fatba fatura muso werata اهو ay muso chamanta amba chamanta odo ay den chaman soro iranga nunga shirfi ayatullah nyo bonzon de mine shirfi doni o ka jala mu be adamo lo tay jala mu fi mai mami no ya mine o ya sere senna le ko bon kuba o kana fengala folo na kishira odo ana kike kala je na ma kishi aya faka chugobi kuka fakati o kana fenye loka كنا نجوا ay kana foi kala bomushi nyire sa ay bolo kala bomushi la kajeli ako patron mi fokase la adanga ni na don o dombe c'est na ali fatura ni c'est le mobolo amru bin asita min don shu amru bin asiko khadja mo kebe na fajir la be ko ne kono mai fajir sorobi ataka la ko kishido khadja na nak kana do misilla ate wando ni na pa o yum pa menoka abulo ko amru bin asid alek ko amru bin asid o ya le mine yo fe no do seri ndugu jera utara fa amru bin asid ko so ku ya khadja amru bin asid bora kana na kani sigi ku ka ta la bokana chela bokana we chela bokana chela na amru bin asid sigi lensoro akot ma ko so ko ne mi fa ko jeni ku ya khadja de fa ako ne amuru jewa ako ko ne ala gala tigay ko ne adabo amuru bin asid gama ko ala kharija bla noro muawiya tata o fede o shu be taka shu murubo bolo ايوه muawiya te donasi le premier o muawiya te so ni muri muawiya te kun juguna ngabo ايوه murubo juguna mbuma ya pamya muru poison le no ya poison contre bubulo o jogina ya le phénomène ngasa muru ye fasasira min be ni shaba betebe no be ke de mesoro muru yo tige ايوه yamne yo mena minge ko bina fa ko kana fa ko sedna ali fa arabi
a sɔrɔ hasidiya ba bɛ se da a yi ɲɔgɔn de cɛ juguya ba ma ko k'a bila ko ka kibaruya lajɛ o yɔrɔ bɛɛ sani ka tile bi xayilul baridi nana xayilul baridi xayilul baridi ngo albaridi o de poste la telegram ye xayilul baridi mais so do ko mu bolo ni sokɛ labɛnnen bɛ k'a jɔ ni ci bɔra masakɛ bolo sisan e bɛ yɛlɛ sokɛ i bɛ vitesse ta la sisan i bɛna kati sisan i bɛna sɔrɔ so dɔ labɛnnen bɛ yen i b'a d'o ma sisan o bɛ tɛmɛ n'a ye sisan sani ka to tile bɛ se yɔrɔ la a y'a sɔrɔ kibaruya sera Kolokani sani ka tile bin kibaruya bɛ taa Ɲɔrɔ olu labɛnnen bɛ ka sigi ni min ye Ɲaamɛ o labɛnnen bɛ ka sigi o ci na ko Seydina Ali sigidira o yɔrɔ bɛɛ o fɔ ko o jagojugu Muawiya ta ni so jagojugu ko k'a bila ko ka cɛ bila u ye cɛ bila sirikɛ nin lamɛn dɛ a bɛ yɔrɔ dugu jɛ koyi o de ye Makiso a m'a f'i ye o de kosɔn ala ye masa de ye koyi adamaden bɛɛ ka bɔ ala bolo i m'a ye ko wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin kɔniya bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kabini ala ye diɲɛ da o bɛ yen fadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɔniya bɛ yen n'i ye silamɛ ɲɛnama ye o kɔniya t'i bali alijinɛ don na ayi o kɔniya t'i bali alijinɛ don na aw gansan ni ɲɔgɔn cɛ ye o de kosɔn ala jɔn ɲɛnamaw tɛ maa minɛ maa ka kuma ma ala jɔn ɲɛnama ka na nafigiya kɛ karisa o tɛ maa ma o ko y'a ka fadenya kuma ye olu sanga la Ɲɔrɔ ka taa fadenya kuma f'a ye a ko comme ko t'o la o ye fadenw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ye o de jɔn ye nin de ye ala jɔn ye bɔra nakisi dali fatura cɛ a ye kalo kelen walima kalo fila parce que u yɛrɛ ɲɔgɔn kɛ arajaba sunkalo mangɔnɔ sunkalo sen na a y'a sɔrɔ ale nana arajaba kalo tɔ la ale ye muso in furu a ka saharula asali danna kalo fila ma saharula asali danna kalo fila ma u y'a wele ka na n'a ye Seydina Ali fatulen Abi Talib ye hakilina min di denw ma kɛ ten adamadenya nana dimina nana funu nana ni adamaden dimina i bɛ mɔnɛ bɔ k'i b'a fɔ k'i bɛ mɔnɛ bɔ i ye mɔnɛ jumɛn kɛ bandigi muso kun bɛ digi ni bandigi ka bandigi bila tasuma la ka bandigi bilen n'o bilenna k'o ta ka kale da a ɲɛ kɔrɔ i b'o kɛ ka fo ɲɛkisɛ ci k'a ma i b'o mɛn ka sɔrɔ i ma sa fɔlɔ o y'o de karisa n'o k'a faga ani fɛn ka kan min t'o ye nka sa kotigi y'a fɔ cogo min a kun kan ka kɛ ten n'o tɛ a ye fɛn ka kan min t'o ye cɛba naani min bɛ ni kira y'o kɔfɛ a b'u la Ali ibn Abi Talib a sejora o kɛlen don o y'a ta k'a dogo ka taa n'a ye kungo kɔnɔ u ni maa si ma taa u nɔfɛ u bɔra lɛri maa si t'u kalama ko bɛɛ ka t'i da ko sen an b'a cogo kɛ bɛɛ bɔlen k'o wul'a ta minnu bɛ yen danayamɔgɔ gansan ka taa dogo yɔrɔ la k'a su don ye maa t'a ye yɔrɔ min parce que n'a kun yɛrɛ kun bɛ taa su bɔ minnu b'a jukɔrɔ u t'a bɔ ka kɔnɔna juguya k'a la surukɛ Seydina Ali la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah tiɲɛ ko ye wajibi de ye an ka tɛmɛ d'an ka balada ye ayiwa wala yarithu min an-nisa'i bon musow fɛnɛ la tiɲɛ tɛ di maa si ma musow la ghayru sab'in fo muso wolonfila tiɲɛ bɛ d'olu de ma ayiwa albintu maa denmuso ni denmuso n'i sara n'i ye denmuso kelen pe de to ale tɛ nafolo ban o bɛ wari tila fila ye tila kelen bɛ d'a kelen ma n'a kɛra denmuso fila saba wari bɛ tila saba ye fila bɛ d'u ma kelen o t'a ban ni balimamuso bɛ yen sa min ni bɛ fa ni ba la o bɛ tɔ in d'o ma o tuma musow bɛ tiɲɛ ban yɔrɔ min yɔrɔ dɔrɔn don i sara denmuso saba denmuso naani b'i kɔ i sara k'o to i ni balimamuso min bɛ fa ni ba la o bɛ yen balimakɛ wɛrɛ tɛ yen o de bɛ yen n'o kɛra ba tɛ yen foyi tɛ yen fa tɛ yen
o bɛ tile tila ni tiɲɛ tilara o bɛ fila di balimamuso ninnu ma denmusow ma n'o dira balimamuso in o bɛ kelen in di o ma n'o dira o ma o tuma tiɲɛ ma ban o tuma musow bɛ tiɲɛ ban yɔrɔ o yɔrɔ la nin dɔrɔn balimamuso tɛ jɛ tiɲɛ na dɛ ni bɛ fani ba la a y'a tɛ jɛ a la fiyewu n'a ni musomanw don n'a sɔrɔ sa ani min bɛ ni denkɛw de farala kan olu de b'a gɛn wa bintul ibni denkɛ denmuso bɛ tiɲɛ ta denmuso bɛ tiɲɛ ta ani denkɛ denmuso ayiwa wal ummu denkɛ denmuso denkɛ denmuso o denmuso o tɛ tiɲɛ ta ayiwa i denkɛ denmuso bɛ tiɲɛ ta i denkɛ denmuso tɛ tiɲɛ ta parce que o ye mɔgɔ wɛrɛ ta ye a bɛ se k'a ba de tiɲɛ ta i bɛ taa ɲin tɛ tiɲɛ dɔ in na wali ummu ani ba n'a ba o bɛ tiɲɛ ta ba n'a sɔrɔ ani denw tɛ yen ni denw bɛ yen nafolo a ba bɛ taa tila wɔɔrɔnan a tɛ b'o la fiyewu wɔɔrɔnan n'i sara y'i fa n'i ba dɔrɔn de tuma wɛrɛ tɛ yen nafolo bɛ tila sabanan o bɛ di ba ma tila sabanan wal jaddatu ani mamuso bɛ tiɲɛ ta mamuso i ba i fa ba o bɛ tiɲɛ ta i ba fɛnɛ ba o bɛ tiɲɛ ta n'a bɔr'o la dɔwɛrɛ tɛ tiɲɛ ta wal ukhtu balimamuso i n'a bɛ fa ni ba la i n'a bɛ fa de la wa i n'a bɛ ba de la wa o bɛ tiɲɛ ta wa zawjatu ani furumuso muso bɛ tiɲɛ ta ni den tɛ yen nafolo bɛ tila naani ye naaninan y'a ta ye ni den sɔrɔla denw b'a gɛn ka taa n'a ye seginnan na wa mawlatu ni'mati ani muso min kɛra nɛɛma tigi ye c'est-à-dire muso min y'i hɔrɔnya i kun ye jɔn ye muso min y'i hɔrɔnya tiɲɛ bɛ d'o tigilama ma yadɔ ala ka jɔn dɔw bɛ yen ala ko a ma sisan jaga bɛ di yɔrɔ jumɛn segin dɛ a ko cogo di innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi sisan e ye waritigi ye jaga caman min bolo i ye maa dɔ ye a bɛ jɔnya la sariya y'a daga i ye i ka taa o tigilama matigikɛw fɛ yen ka taa kuma bɔ n'i y'a kuma bɔ karisa ne y'i kuma bɔ n ye i ka ko bɛɛ to i ka ko tigiya to silamɛw bolo e tɛ kɛ o mawula nimati o la dɛ o ka mawula nimati bɛ di silamɛ bɛɛ de ma i yɛrɛ mana min ta i ye min bɔ i yɛrɛ ka wari la ni jaga tɛ ni maa hɔrɔnya n'o ye o tigiya bɛ d'i ma ni fɛn fɛn ye jaga ye o tigiya bɛ silamɛw de ma ayiwa famirathu zawji i y'a faamuya nin do sa ka min f'i ye muso 7 bɛ tiɲɛ ta o de jatelen filɛ i ye nin ye cɛ 10 min bɛ tiɲɛ ta o jatenya i ye nin ye bon nin de ye tiɲɛ ye o tuma sisan ni maa sara i mana a y'a daminɛ famirathu zawji a y'a daminɛ cɛ ka tiɲɛ de la cɛ ka tiɲɛ e y'a fɔ sisan ko musow bɛ tiɲɛ ba yɔrɔ min na maa bɛ se ka nin lamɛn arajo la ta ka taa tiɲɛ tila wa n'o de ye balawu ye f'i ka kalan de an ye nin fɔ ne ninnu bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ba bɛ yen dun ayiwa n'a sɔrɔ banbagatɔ ba bɛ yen anw ye nin fɔ nin ye denmuso ani balimamuso ye n'a y'a sɔrɔ i muso bɛ yen dun ayiwa ni maa min ye nin bi dɔrɔn k'i bɛ taa tiɲɛ tila nin i ye mun kɛ i ma fitinɛ kɛ ko yan bɛ sumaya dɔrɔn mɛ taa arajo la i ye fitinɛ kɛ o de y'a to an t'anw ɲɛfɔ dɔw t'anw tɛ diya na o karisa ne ko karamɔgɔ ni maa sara di ne b'a fɔ n ko e de y'a tigi ye wa n'a ko ko ayi an b'an ko taa tigiw wele ka na taa tigiw wele n'a sera ne wari bɔ nin ye ne kan tɛ wari ko ma ne b'a fɛ ala ka diinɛ ka jɔ taa tigiw wele ka na ne tɛ n t'a f'i ye koyi hɛrɛ k'i yɛrɛ kan n b'o de fɔ caman ye ten o tuma tiɲɛ tilala wari dɔ bɛ di o ma sariya la ala an karamɔgɔw ta kun ye 10% de ye tuba
yan an karamɔgɔ minnu kun biya ma toro ni marukana jigun ni minnu biya n'olu kun bɛ tiɲɛw tila wala kɛlen faw ni ka taa bila kɔrɔmaganakaw la yan ka bɛɛ kun ye 5% ye i b'o mun ni halala don i b'a dun min fɔra ye inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah ma bɛ sara minɛ fɛn fɛn na min sara minɛ ye tiɲɛ ka tɛmɛ a bɛɛ ala ka kitabu ni ka gɛlɛ a bɛɛ ye tiɲɛ tila ka gɛlɛ a bɛɛ ye i sara bɛ di min halala jɛlen don dɔw wulila ka fɔ tiɲɛ tila sara man kan ka minɛ o la ne ko n tɛ kuma i fɛ o ko yatimɛdenw ka fɛn ko mɔgɔw ka yatimɛdenw bɛ taa i b'a yatimɛdenw ka hinɛ e hinɛ na wa i hinɛ yatimɛ la ايوه فميراث الزوج furu cɛ ka tiɲɛ ايوه من الزوجة n'a a muso fatura a muso fatura sisan ka cɛ to ايوه إن لم تترك ولدا n'a sɔrɔ muso in ma den to ولا ولد ابن a ma denkɛ den to muso sara a ma den to muso in sara denkɛ den tɛ yen ايوه n'o kɛra cɛ ni yɔrɔ ye nafolo tila de bɛ di cɛ ma ايوه فإن تركت ولدا n'a sɔrɔ muso in ye den to أو ولد ابن walima sara a ye denkɛ den to denkɛ kun bɛ o sara denkɛ in den bɛ yen منه o ye cɛ in den ye sa wa أيوة أو من غيره walima n'o ye cɛ wɛrɛ de den ye muso furulen bɛ cɛ ma o den don wa walima muso kun furula cɛ wɛrɛ de ma n'o den don فله ربع nafolo tila naani de di cɛ ma den ninnu b'a bɔ 2 la ka taa 4 taa bila naani na i y'a faamuya ayiwa ni sirikɛ an ka taa ayiwa وترث هي muso fɛnɛ bɛ cɛ tiɲɛ ta منه cɛ in na الربع nafolo tila naani na bɛ di muso ma إن لم يكن له ولد n'a sɔrɔ den tɛ cɛ in fɛnɛ fɛ ولا ولد ni ابن denkɛ den tɛ yen فإن كان له ولد ni denkɛ bɛ cɛ in fɛ أو ولد walima ابن ni denkɛ den bɛ yen منها o sɔrɔla muso min bila tiɲɛ ta o muso in denw don wa أو من غيرها walima muso in taara de den don wa n'o bɛ cɛ fɛ ka ban فلها الثمن o tuma muso in yɛrɛ bɛ bɔ tila naani na ka taa segin ma tila naani na a bɛ bɔ o la ka taa segin ma i y'a faamuya silamɛw tiɲɛ ko an k'a k'an kunko ye parce que n'an ko n'an ma tiɲɛ tila ala ta fɛ n'an ma tiɲɛ tila alahu taala ta fɛ n'an y'a tila wɛrɛ cogo fɛ tiɲɛni bɛ kɛ dɛ dɔw bɛ yen ni den sara ka sɔrɔ a bɛ baara la n'a ni papiye dilanni ma a n'a muso de cɛ n'ale sara tiɲɛ tila tuma o tɛ ba ɲininka ye u b'a bolo fɛn bɛɛ di muso in de ma u tɛ bolo fɛn bɛɛ di muso in de ma u t'a dɔn ko ba min y'a wolo ko ka gɛlɛn parce que ko papiye de bɛ yan an bɛ papiye de lajɛ papiye lajɛ tɛ yen dɛ. o tuma sariya b'a daga an fɛ yan i muso i fatura muso k'a tɛ tiɲɛ ta ko parce que ko mairie papiye t'a bolo. anw bolo minisirakaw dɔnnibaga tɔw bɛɛ bɛnn'a kan ni muso fa y'a di cɛ min ma ka seere bɔ a la ni den di karisa ma halas a banna o de ye furu ye ni den di karisa ma o ye maa wele o ye kutuba kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ a banna o papiye dilanla o papiye ma dilan o papiye b'u ni ɲɔgɔn cɛ o papiye t'u ni ɲɔgɔn cɛ o banna cɛ in muso de ye muso in ye muso in cɛ de ye cɛ ye ni muso in sara cɛ ɲɛ cɛ b'a tiɲɛ ta ni cɛ in sara muso in ɲɛ muso b'a tiɲɛ ta silamɛw sigilen min kɛra o de ye ala ta ye o b'an bɔ papiye dilanko nana kɔsafɛ de ye. ko ma minɛ cɛ fatura ko n tɛ dɔ filiya la parce que ko furu ma siri a ye wajibi de ye ni i fa y'i di cɛ o cɛ ma hali n'a ma don i fɔlɔ n'i fatura dɔrɔn ni cɛ in fatura i bɛ don furuja la i bɛ don furuja la ni cɛ y'i ɲini ka sɔrɔ a ka kɛnɛ foyi t'a la n'a fatura i bɛ don a fiɲɛ la
masa na barwa to do sa furu fa ne de be dime ite do kinyala na sirga na da makmai ko mi kasati no wale no wakati fene sera ame wala da bla ka ngi islam o fe anga nyeshi ala ka dine ma ala ka barake wa amba fa mo fene أما فربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.